الرحيم الحمد لله رب العالمين سليمان كوليبالي عبد الله عندك جيتي دوكو مساسلو مساسلو معنا نيكو سولوني ابو وطالع فتين تالي لا فتين تالي يا اتي الله اكبر فتين تالي ايوه يكوتيا معنا سليمان على تاريخنا نيكوتي mambe ando fana mako mena ni bado comme ya to mani de atoma fitini tala ay sini koroba be dros mumbi na way fitini bo maro ne ame babal ko bo koroba jini ma koroba manjini ne wote men ma sasulu manatala te fitini tala la e to ma ya ba e fitini ay amo tala wa ay tala ya nikote ando to jogola bo go katasmo foy dala o ti dajini abada e muna wax munu ay ablay che tasman foli da no ko de dajini ablo moyde afako du dore bisika ci fo madoy kasra masu amas atsa ke klew arta yeni ka may waaye o tato ko kwatri be bi ka bi fen rek la de ci ne be fo ko wallahi ndi bon kanga ko be eni flande ci no no tan a ita kurni ni ngolo ka do ka magoro ya bla bi bo kan de bi deli rek bi deli ga de la o gumal ay na nyama aw chama bi fuy de ay amba ko jeri ni ko nega bi nega diga way ki ko ma be kariya fag ma yoro dal nega bi nega tige way ko way ki ne ko ma be kariya fag ma yoro dal wa na kala ab kari yoro na kala parce que nega fana na dina kala na kala yoro ma fa ngona bi karbo fanse ayo ni côté le goba ko ye ni mi wete ni mi ko be ba do ko tasma ko ni bi Sénégal e ba voni do la java yele check c'est que c'est là ta Sénégal tasma won Sénégal ta wote forba ko mayo forba ko modo tasma forba flido to ta kon c'est que sumo ko ni so ta yimu fota goni kalama ou blin o da troy mais kasuma o forba flido kasuma odo kasuma parce que mo ko loko comme amda suma kana nay o torala loko no ko jahannama tasma amle ko a nyogo a ba wolo wala jibolaka o de dilemma o de ko tasma mo mbolo ko jahannama tasma ko ale nyogo wolo wala ni suma lende ni ni mamulani ablo ka do wala ni ka do wala ni ni wolo blay ablo ka wolo bla wala wala ko kay d'accord la kan kisha amin ya rabbi bismillah ba am dajmena bi kuma shini gono ku tene kuma shini tene kuma yedme funu ku tarata bidu biya araba abla da ma ke o jale ko wala filitola goni biya araba doni octobre kalo kli durudo samba flani mo fla ay yomne ya tubarakallah gafe amle ya chama be chama amma da de pelican odo ale ko di pelican abla ale kumara jaraja kulum sigilime no wawul ko ONG aso anaka partenaire nu ka bulu nyomay ulu ko ni ko sodo ejo se ka di mu anga sigida modo makrengere nela ni baginda mara konala keni baginda kai ko sawto wala mi association ale ka ni ko so ko ni joli ko te dore wala sa mi kala ale bi se ka du balatu wamna ko fana ka de mi jamana ka nyetala afsa ka chuwa mun ko baraw ko kun konala anga ministre na le siglimbe kofe ale ni ka se ka mo chew ulu kuma fo ani Union Européenne nuka jaraja kurumbe nuka agence liwa ko agence française de développement AFD wude abaro kurum karlike mun kera septembre kalo kle bisaba samba flani mugan fla akara mi anga ma chamanyene mamun dabe do école ko kumana ni bagina mairie ulu mo fana ko kene kan kasemi bagina kamo ulu bela jere fana ko me kene kan ale ni académie d'enseignement de bagina ulu bela jere bora ka sekana ni école su ko fole akur mukarli o bara o kum konnala okay abla ameta mi Burkina Faso ara ka fo ko wati labayna mu metalike capitaine Ibrahima Traoré ale bon anu be kele wable Mali Ibrahima Traoré o ko Mali mais Moshiro Moshi Traoré Jonu ayo d'accord ko Jonu
ni kapitɛni yɛrɛ ko nin jɔn kofɔlen ko Mamdu ko kuma t'a fɛ kosɛbɛ ko nka ko a kunkolo b'a kan da la ko Ibrahim Traoré ko n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko ale an ka finitigilakaw fana ka ɲɛmaa dɔ ye n'u b'a fɔ ko officier don ko ale de ye coup d'état kɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna min ye lieutenant colonel pour Henri Daniba la pour Henri Daniba min ye septembre kalo tile 30 o kɔnɔna la ko a ma dɔwɛrɛ fɔ ko a y'a ta k'a lajɛ k'a yira la k'a fɔ k'a bɛ baara minnu na ko baara taabolo man ɲi ko a na waati n'o ye Daniba na waati ye ko a ye layidu minnu ta n'o ye jamanadenw ye k'a ma si bɔ a sira fɛ ko kama ale kɔni wula k'i jɔ ka se ka nin waleya ninnu kɛ ka se ka a senkɔrɔma cɛ k'a bɔ ko fanga la o siratigɛw fana na sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ ko Burkina Faso k'olu bɛ Mali ka sira ko b'o de kan ne y'a jateminɛ a ye tamaɲɔgɔn sɔrɔ ko waati tɛmɛnenw na bandaw tun bɛ yen ko bandaw ale kalo 9 bɔɲɔgɔnko ale y'o kɛ fanga la ko kɔfɛ ko a senkɔrɔma cɛra mun ye Kolonɛli Asimi Goyita fɛ ko mun ye Damiba kalo 8 ani tile damadɔ ale fana y'o kɛ fanga la ko a fana senkɔrɔma cɛra ko Mali ni Burkina a bila ko an bɛ ka taama ɲɔgɔn senw kan an ye boloda fila kɛ i bɛ boloda fila kɛ an y'a kɛ waati kelen kɔnɔ a tiɲɛ yɛrɛ an taama ɲɔgɔn don le républicain abadi ale kuma na kɛrɛnkɛrɛnnenya la abla k'a fɔ min ye Gawo mara la k'a fɔ min ye an ka pankuru min n'ale bɛ kɛlɛ kɛ kosɛbɛ min ye finitigilakaw fan fɛ n'a bɛ armée de l'air ale ma ko fɔ ko pankuru kɔni bɔra ka bin a bɔtɔ min ye Gawo fan fɛ maa 2 olu min bɔnɛna la maa 10 bɔɲɔgɔnko olu kɔni jugina kosɛbɛ min ye an ka DIRPA ɲɛmaaba ne yɛrɛ tɔgɔ colonel Sulemani Danbele ale kɔni ye laseli kɛ ka se k'a ɲɛfɔ baaraw kɛra cogoya minnu na nka ko nin pankuru kofɔlen ko a tɔgɔ de ko Sukayi Su 25 donc ale de binna Gawo ka kɛ ni octobre kalo tile 4 ko maa 2 olu tora a la maa 10 olu jogina ko civil 2 bɛ yen olu kɔni blessera ale ni militaire 8 k'olu kɔni jogina kosɛbɛ abla n'a y'o bila kɛrɛfɛ l'indépendant an ko sɛgɛrɛ o bɛɛ la yanni an ka bila an b'a fɔ nin ye compagnie n'u b'a wele ko Zira Capital ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ n'u ye sɔrɔw bɛ se ka sɔrɔ cogoya minnu na ka ɲɛsin an ka farafinna an fanfɛla la yan n'u ye Mali fanfɛla la ani farafinna cɛmancɛ an fan fɛ o siratigɛw la n'i y'a ta jateminɛ u ka baara ninnu kɔrɔmu karili n'a kɛra san 2019 k'o baaraw kɛra ka ɲɛ o activité bɛɛ lajɛlen kɛra décembre kalo tile 21 u ye programme dɔ bila sen kan programme n'u b'a wele I ale ni P walasa Sahel u bɛ se ka ale dɛmɛ cogoya min na n'u b'a wele ko IPAS o financement yɛrɛ ko Union européenne ale bɛna di jamana 13 ma n'u ye farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fanfɛla la yan ka kɛ ni Benin Burkina Faso Cameroun Côte d'Ivoire Gambie Ghana Guinée Mali Niger Tchad Togo ani Sénégal ko baaraw kɔni kurumu karili ni o kuma o laseli la n'o kɛra octobre kalo tile 4 san 2022 Azalaï Hôtel Salam na min ye Bamakɔ yan nɔ IPAS olu ka ɲɛmaa kun bɛ min ye kɛnɛ kan ka se ka dɛmɛjɛkuru ta ka ɲɛsin min ye maliyɛnw ma minnu bɛ jago fitini kɛ ale ni minnu ka jago fana ka kunba dɔɔni ani entrepreneur olu fana ka jago ko la walasa u ka se ka sɔrɔ u bɛ se ka u yɛrɛ bɔ cogoya minnu na a bila ko baara bɛna bolo o cogoya la jɔyɔrɔjɛkulu in yɛrɛ a ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan k'u ye lajɛrɛ kɛ k'a fɔ k'u bɛnna fɔ la ko baara minnu kɛra ka tɛmɛ k'o ɲɛna k'u kama k'u bɛna segin tuguni ka se ka na dɔ wɛrɛ bila sen kan walasa maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo min na baara ko ta fanfɛla la. L'indépendant ale ye Museveni l'indépendant ale kumara k'a fɔ min ye an ka jamanakuntigi Kolonɛli Asimi Goyita ale ni Rusi jamanakuntigi min ye Vladimir Poutine abla k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko kura ye tuguni min ye nɛgɛjuru siraw fɛ nɛgɛjuru sira fɛ k'u kumara k'a yira k'a fɔ min ye sommet dɔ kan ka kɛ Rusi Afrique n'o kan ka kɛ san 2023 ka kan ka kɛ Saint Petersburg ka dugu min bɛ yen ko min ye Rusi ɲɛmaaba ale y'a ŋaniya k'a fɔ min ye Kolonɛli Asimi Goyita n'a bɛ an ka cɛmancɛ fanga ma ye abla ko a wele ninnu a ko kɛnɛ kan ale ka taama ma ca dɛ ale ka taama ma ca dɛ a ka taama ma ca mais nin taama in na kɔni n t'an b'a la k'a fɔ a bɛ sɔn ka taa ayiwa abla n'an bɔra yen ko min ye Musadɛk Bali ko yala ale sigilen kɔfɛ CNPN kunna ko bɛna kɛ sababu ye wa ko ka furukufuruku min bɛ ko k'a ban wa ɲininkali kɛra sɛbɛnnikɛla fɛ ma kɛ ala k'o dɔn
ko ekolta ko o baro kon kera ko ngakuni jatinne ke ko ekolta ko ka damme autokalo kle sabala fogana bilable ko mi ko don ga seben ko able ko gelalinu ni wati laban o keleno ka misira jafana bla ka bla koro hayra ka fuku entrée scolaire able ko ma ke fambela jeli fana fede ko ka nyefo maw ka fam école ko mo grebe la école ko mo grebe la ko kalo masara donc wuta école la méthode abla colonel Suleiman Dambeli dans les dirpa ou nyamabay ko na boraka anchaka nyamandu ale boraka la selu ke ka yara ka fo ko wati lamamna ko yara ka fo ko kuna funya yara ka fo ko Russie ulu mamu bien wala sa ka seka anga frintikla ka ko ulu de mo kosoba ka bara ko nala ko mado sebendo ke ka yara ka fo ko Mali frintiku kunu blara nyona abla ko galun kumando ko malu kunni mai mamu bi feka anga famau nubu ka barala ka se ku bo barala ku tochi ku mangu tuchi ku bo ka siraka ku suno ku kuna funin dira ku cinta kono le canard de chenille nam abla alaikum mana akoni douane ka douane do sigilin futobe an ko bla koro o douane reba fa ko alhamdulillah ko ni zengoni ko siraka ko canard de chenille ko ay félicité ko ti dawra abla ka keni setom kalo temni dron ko douane les milliards biworo yo de do mi setom kalo konala mi jamana ka wani ba kono ko kama douane ka sigleno ko ala ko ni kra shin fule ko canada shine ko ne nci ko korba yara ka fo milliards biworo doni ko yara ka fo ko douane ko lu kon bi barala ko be wuli ka jo fana na able tubarikalla able kabu ni ga wati chamambo ko ni ngale kumbala ka ke mi anga premier ministre Dr Sugal ko kala mega ko la so wati na mawka ke tu ka fo ni ra ka fo ko kwa mangene ko an gouvernement ko sebenga ka fo ko be report de la ka be sebenga fe mbola ko nga ko bokara kala ma ka fo ko premier ministre ko afarde ko mandala ko kuma kala ko vobi kamero na ko nyalle beke ko Dr Sugal ko kala mega ko ni sigira ko ka ta ka su ko ala ko afari bala ka se adoni doni ko nga ko muna a gouvernement la ka kuma akoka ka se ko funi yere jeli ko ka boka di mo ko ka taw nyini ko la gouvernement ni nga fo ko taw nyini a fo ko no l'indicateur de nouveau abla alaikum mana ka krengra ni anchaka nyogo no studio tamani mo luka sebenu able ka foko mu wetalike dumbe nuba wule ko sebeti tuba koro ale ni turukoro la no be banaba marakona la ko ko takera tenedo to kalo kle saba samba fla ani muma ani fla ni banaba able kuni abara kon jatimni ka foko fenchama ko kalanda mi ni ko wati yelema ukuyi wati yelema baro be ka ke tuwamuna ko kalan ko damme na uyi ko nga ko chaman be luka mara kon konna la able ko ay ko lu kon kuluma dayele datulendo ko datulendo amta bankas ka fa ko bankas able ama fo ma clean o ni bonena ma fla o lu jumina ka ke nuka dugu jukoro mugu perem be ke ni ba do dugu jukoro able ko baran kera bankas aneni jara sagu ulumi nyumuche baran yere kera mi bamachi ka wala mo fe autokaw kle saba samba fla ani muwa ani fla ne kan shegi wati ko kilometre nani yani jara saguche ko baran kera mi bankas malala mamuni banana ku takatani Dr Sumbe bankasi no katani ka se ko lu frake mu fana tana ku tarane ka se ka asumo nyini ka se ka duma to na wala sa obsika ka jananja okay able nam CNT Conseil national de transition kunu kon ba jagoya ministre makan kwa ka chiefo mu wetalike ivoron ka mercenaire minimum mu Mali kono ko kama soro kuni colonel Malik Diaw na le CNT nyamai luka nyola jeren kera ni kalo indamne ko mi mois d'octobre ko stratégie de la akelen ko fe ka kumata ni anga centre international de conférence de presse de Bamako la CCB ko na la o stratégie de la Malik Diaw kale ko ni wole blaka nyeshi ni wati ko na la ni CDAO aleni ministre mama kuku jea kosobe kuka kuna funi jelendi mama mu surasu ko fola munu mu ngani mbo anga chamate fanga unyama wulo nimelo lido
nouvelle horizon ama Ablaye ale ko Kolonel Assimi Goïta ko ale ni Vladimir Poutine ku ye ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone na ko téléphone na ko kuma caman fɔra la ko nka ko a yira la k'a fɔ ko mun ye Russie k'olu bɛna Mali dɛmɛ min ye engrais ko la Russie n'o b'a la ka Mali dɛmɛ ka se ka banbaci wale ko kɛlɛ ko bɛna o bɔra fana sigi sen kan ko nka ko ni kuma in bɛɛ lajɛlen k'a bɛ taa fɔ min ye sommet Russe Afrique de la ko baara tɔw kuma tɔw olu na ɲɛfɔ o yɔrɔ de la Ablaye Andani. An b'a dalakɛ ni l'essor ko miliyari 100 ani 1 CFA la Ablaye ko bɛna sigi sen kan walasa ka se ka bana a tɔ kɛnɛya ko ka se k'o bila sen kan ka min ye sɛnɛko ani mɔniko k'o bila sen kan ale ni kalanko k'o bila sen kan Ablaye ko ni bɛna kɛ bolodiɲɔgɔnma de ye bolodiɲɔgɔn bɛna kɛ Mali ale ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka Mali dɛmɛ don nataw la a ka baara hukumu kɔnɔna la Ablaye an b'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ Mali samatasɛgɛ denmisɛn minnu si tɛ tɛmɛ san 17 kan n'o ye sifu ye minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ nin waati na kelen-kelenna n'o ye Moritani ko bɔko 2 tun bɛ Mali bolo ka se ka a ka sɛbɛn sɔrɔ ka taa demi-finale la nka bɔko 2nan ko ma kɔnɔ koyi bɔko fɔlɔ ye o jaabi sɔrɔlen kɔfɛ 7 ani 1 Cap Vert ɲɛkɔrɔ Mali y'a ka tike sɔrɔ ka taa demi-finale la demi-finale min n'a baaraw yɛrɛ kan ka kɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 18 o waati Sarseka Ulboidia kɔnɔna la nɛgɛ kanɲɛ 18 Mali ale ni Sénégal de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Mali mun qualifié ka taa demi-finale la ka ban Sénégal fana qualifié ka taa demi-finale la nka jɔyɔrɔ fɔlɔ o de bɛna ɲini nin ye jɛrɛjɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye jamana fila in kofɔlen sinon ko jɛkulu bɛɛ in kɔni kɔnɔ ne ye kulo lamɛnbaa n'ale dayɔrɔ bɛ yen ale fana qualifiera ka taa fara min ye Sierra Leone kan olu fila qualifiera ko Mali ni jɔn ni jɔn bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Ablaye ko ɲininkali bɛ sɔrɔ ni Ala sɔnna yanni nɛgɛ kanɲɛ 20 o cɛ Mali ka hɛrɛ la bi. Tubaarikala o stade i b'o dɔn i bɔra la ma mɛn Soloni Ablaye o tɛ sa Sulemani Kulibali Ablaye o tɛ Masa Solo Masa Solo fɔ dɔrɔn an ka jamana ka taa 1890 ka taa bila 1958 la Ablaye an bɛ jɔnya juru la tubabu bolo an b'o bolo wa parce que Ablaye est-ce que an bɔra bon an bɛ siran kɔni kan sisan en 1958 5 octobre officiellement an bɔra jɔnya juru la officiellement tubabu ko u sɔnna ka anw tɔn yɔrɔ ma u ka maraw b'a bɔ an kan k'an sago b'an yɛrɛ la an sago mun ka di an k'o kɛ mais Ablaye o dun wulilen don k'u daga o de nambara ye o y'a d'a ma mais nisɔndiya o tora kɔfɛ ka juru sama o y'an yɛrɛ ye mais ko bɛ ko la an tɛ se k'o kɛ an yɛrɛ ma Ablaye on est indépendant mais on n'est pas autonome ne yɛrɛ kɔni t'o de faamu ko on est plus souverain an ka jamana bɛ fɛ a ka taa taabolo min fɛ ko k'a tɛ k'o ye k'a bɛ k'aw ta ye ka to wala yɛrɛ tubabu de tun b'an mara ne tun b'u sɛbɛn kanw na tɔgɔ mun ka di u b'o d'an ma tubabu y'an mara waati min na k'an coloniser u nana yan dɔrɔn k'an minɛ dɔrɔn ko an tɔgɔ kɛra territoire d'outre-mer ye k'a to wala an b'u kun minɛ ko non Sénégal bi Niger o m'u kun minɛ ko Soudan français o fana m'u kun minɛ ko ho Sénégal Niger après ko m'u kun minɛ ko an ka segin Soudan français o ka ɲi donc Soudan français parce que français in kana bɔ yen voilà o y'o to la fo 1958 1958 u ko an ka taa aw ni Sénégal ko an bɛ fédération kɛ an kɛ la fédération du Mali o ma taa ɲɛ an Sénégal cira Sénégal ko la République Sénégal an ko la République du Mali a banna an b'o le san o don an b'a yɛlɛ ni waati min na inchallah o tɛ wa Ala k'a ɲɛ ka d'a ma mais fɛn dɔ bɛ fɔ ye diɲɛ kɔnɔ aw ni Sénégal dɔn de ye diɲɛ kɔnɔ jamana fila mun devise kelen diɲɛ kolokolo bɛɛ la un peuple un but une fois o de b'an fɛ o de bɛ Sénégal fɛ aw n'u ka drapeau tun bɛɛ ye kelen im kelen de tun b'an bolo mais comme kɛlɛ kɛra an farala o ye im falen an ka drapeau ma sɔn k'a falen a y'a sɔrɔ an n'u bɛ waati min na a y'a sɔrɔ kadɔw ka mɔgɔ yirini tun bɛ cɛmancɛ la olu y'o bɔ a la ka lolo k'a la Mali y'a bɔ a la k'a to a yɛrɛ ma maintenant devise Sénégal ko k'a kɛ tiɲɛ ye u b'a to u t'a falen un peuple but une fois un peuple but une fois aw ni Sénégal bɛ fɛn kelen kɔnɔ hali bi diɲɛ bɛɛ kɔnɔ i t'a ye ni an ni Sénégal tɛ un peuple but une fois la devise du Sénégal et du Mali héritier de la fédération du Mali au moins o ni kelen kɔni o ma sɔn k'o effacer o y'a to a kɛra tiɲɛ an fila bolo a kɛra tiɲɛ an fila bolo voilà o de tun bɛ n bolo ka fɔ ye bi o diyara n ye ok ni dɔ tun b'a kɔnɔ fɔlɔ i ye dɔ tuma kɔnɔ a bɛ ten don o don tulo bɛ taa kalanso siga t'o la o don ayiwa Kamɛ merci